والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد والسليم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aleykum salam. An balima alisilamɛw, an nisɔndiyara kɛnɛ in kan Bamakɔ groupement de leaders tɔgɔ la, Mali alisilamɛw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u tɔgɔ la, a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara tɔgɔ la, Ka Haidara. a Sheikh Mahamadu Makeba tɔgɔ la, a Sheikh Mufa Hayidara tɔgɔ la, nin kɛnɛ in kan Sheikh Sufi Abu Jafar Jabate tɔgɔ la, Iran Sise tɔgɔ la, Kati groupement de leaders tɔgɔ la, a président n'a secrétaire général a n'a secrétaire poste bɛɛ tɔgɔ la, u ye n bila n ka k'u kumada ye. Dɔnni min bɛ u la, Ala m'o di ne ma fiyewu. Ɔ mɛ n bɛ fɛn min fɔ, a bɛ dugawu kɛ Ala k'a sabati. Amina rabi. Ya Rabbi. Silamɛya tɔgɔ la, tarika tijaniya tɔgɔ la, tarabiya, sanjaliya, fo ka taa se fɛn o fɛn ko la ilaha illallah muhammadu rasulillah, an bɛ ka kuma n'a bɛɛ lajɛlen nɛnkun ye ka se Sɛki Tijani ma, Ala k'a sabati an ye. O kuma leader tɔgɔ la, an bɛ kuma min na se, an bɛ kɛnɛ min kan, groupement de leaders de Kati, o vice président yɛrɛ de ka kɛnɛ ye nin ye. Dirisa ye anw ka président ye, an ka président ka adjoint don. A ye lajɛ min kɛ silamɛya kɔnɔ, a ye groupement nisɔndiya. O dɔw tɛmɛna, o ti kalo 2 bɔ fɔlɔ. Bari cɛkɔrɔba n'o y'an ka seku ye, suyuku Elhaji Mama Konate, ale de tun ye an ka groupement, ale de tun ye président d'honneur ye ka da a Sheikh Basiru Kani kan. Olu de jɛra ka bolo fa anw na, a n'an ka bureau actif maaw n'an ka secrétaire général, u ye ne k'u ka ɲɛmaa ye. O kɔlɔsitigiw ka ɲɛmaaya, dɔnni ti maa k'a ye, nafolotigiya ti maa k'a ye, nka ni maaw ye o ti maa k'a ye. Fɛn jumɛn ni maa k'a ye? Ni Ala y'i da, i ye min sɔrɔ, kari i ka kun n'a ye. N'o kɛra, i ka taga sira, i bɛ se k'a lafasa. Alakiraba mando, Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam, aw ka ɲɛmaa min n'i y'a ye k'a bolo jalen bɛ faamaw ɲɛfɛ ka yaala, a ye n sɔn, a ye n sɔn, k'a kana jinɛ ɲininkali k'a la tugun. O tuma anw ka tagabolo kɔlɔsi de don Mali in kɔnɔ. Kabini ni Ala ye Mali da, kɔlɔsitigiw de nana ni silamɛya ye yan. Silamɛya donna Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ Alakira bɛ balo san 50. O tuma Mali silamɛya jumɛn don? O de ye kɔlɔsi ye, o de ye maabako ye, maa ka fisa maa ye. O de y'anw ka awa seko k'u bonya k'u dɔn i ka seko ye, an ka kalifaw k'u bonya k'u dɔn i ka kalifa ye, an ka mugadamu k'u bonya k'u dɔn i ka mugadamu ye. O ye Mali silamɛya ye. K'a dɔn i kɔrɔkɛ bɛ se ka kɛ hali donso ye, e y'i ka mugadamu ye, mɛ a t'i n'o na balimaya. Mali silamɛya ye o de ye. O groupement de leaders nana sigi, a ye fɛn min défend, nin de don. Waati sera, an filɛ jama min filɛ nin ye, nin tun bɛna bali pewu, a tun bɛ kɛ Mali kɔnɔ. Ni jama in tun bɛ bali, mawuludu ti kɛ, Ayiwa, zawiya ko o tun bɛ bɔ a la k'a tɔ kɛ an k'an seli, bɛɛ ka t'i ka so, jamanajɛ t'a la, hali k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma misiri kɔnɔ, o tun bɛ bɔ a la. Ɔ mɛ Ala sɔnna, an ka taabolo tora an bolo. O de y'a to ne ni aw an sigira nin kɛnɛ in kan bi. Aw maa minnu kɛra kɔlɔsitigiw ye, an ka awa kalifa n'o ye Dirisa Konate ye, a filɛ ka min kɛ nin ye, a ye kɛ ladegelibaga ye Ala kira ɲɛkɔrɔ. A bɛna taa jɔ kɛnɛ min kan k'a ɲininka a la, ni de don. Bari Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko suma latusaluna yawma izin an nayimi. An bɛna taa ɲininka an ka nɛɛmɛ bɛɛ la lahara don. Nɛɛmɛ dama tɛ dumuni kɛlen ye. Nɛɛmɛ dɔ ye taamana ka taa yɔrɔ min, i ye filɛli kɛ yɔrɔ min, i ye mɛnni kɛ yɔrɔ min, o ye nɛɛmɛ dɔ ye. An filɛ nin kɛnɛ min kan, nin ye nɛɛmɛ ɲuman ye. O tuma lidɛri ko ka aw fo. An bɛ kɛnɛ min kan, lidɛri ka kɛnɛ don. An bɛ kɛnɛ min kan, awa an bɛ awa segukaw ka kɛnɛ kan, n'o ye ɲaro karamɔgɔ mɔdenw ka kɛnɛ ye. Elhaji Sɛbɛjara Mama kɔfɛ, an bɛ ɲaro karamɔgɔ mɔdenw ka kɛnɛ kan. An bɛ jɔn ka kɛnɛ kan o kɔfɛ? O de ye a Sheikh Ibrahima Niasse ye. An b'o de ka kɛnɛ kan.